Balma ani yangma be kibara mamulo kala sawma ode ko ikoma barakelaw furumuso olu koni ye wulikajɔ dɔ boloda bi min kɔni na u y'a yira k'a fɔ kɔni ko u bɛna taama ka bɔ Kulukoro ni k'u kunda fanga yɛrɛ dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba palais ye ni muso ninnu kɔni olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ke olu cɛ minnu kɔni a bɛ a ka ca ni san 10 ye sisan ni olu kɔni ka baara kɔni tiɲɛna ikoma datugu ko la ko o waati ni sisan cɛ kɔni ko olu bɛ tiriki tɔrɔkɔ sugu bɛɛ la ko k'a da kan kɔni ko olu cɛw ni hakɛ min ka kan ko o kɔni o ma d'u ma hakilina jiginna ikoma usine ni olu tun bɛ safunɛ ani ni fɛn wɛrɛw dilan o datugulen kɔfɛ kɔni a tun yira la k'a fɔ kɔni ko a baarakɛlaw ko hakɛ dɔw kɔni bɛna d'u ma ni olu bɛ tali kɛ wariw la wari dɔw min bɛ d'u ma cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ lahinɛ waati kɔnɔ waati min na n'u bɛ se ka baara wɛrɛ ɲɛɲini tuma min na cogo min na o kɔni o wari kɔni hali bi kɔni nin ma kɔfɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko o ma se olu ma o de kama kɔni o furumuso in n'a fɔ a b'a kalama u ye wulikajɔ caman kɛ minnu tɛ bita ye ka se ka u kɔni ka nisɔngoya yira cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw kɔni u yɛrɛ bɛ se k'u sen don cogo min na nin ko in kɔni a bɛ se ka ɲɛnabɔ Kulukoro dugu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko lycée Masa Makan Jabate ni ale ye Bamakɔ camancɛ kalanso dɔ ye yen min kalan kɔni tun jɔlen bɛ kabini décembre kalo tile 5 kalan kɔni daminɛna bi hakilina jiginna yen yɔrɔ in kɔni na mankan dɔ kɔni de tun bɛ ekɔlidenw ka ɲɛmaayaso ni o ye AM ye ale ni mɛtiriw ni kalanso ɲɛmaaw yɛrɛ o tun ye o mankan in kɔni tun senfɛ AM mɔgɔw tun bɔra ka tiɲɛni kɛ ni olu bɛ tali kɛ vitres kɔni k'olu kari ani ka gabakuru fili mɛtiriw kɔni kan o walew kɔfɛ de kɔni karamɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ kɔni k'olu tɛ baara kɔni daminɛ ko fo olu kɔni ka se ka a dɔn ko olu bɛ se ka lakana k'u to u ka baara kɔnɔ cogoya min na an kɔni bɛ se k'a yira la k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kumaɲɔgɔnya caman kɔni kɔfɛ baara kɔni o daminɛna ni kalanso in na ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la